واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. فبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحج مدنية 78 آية نزلت بعد النور. نيا قرآن سورة مواني فلاني أبي ولكو سورة الحج حج بفعل الله آيان كمي أني سبا نعم آية كتو قرآن سورة كمي أني سبا ندو مواني فلانا دو nga keme ni sabana do aya bi wolo blan singi harafu bagelen keme fla bi wolo blan kononto ay kelemay harafu e baduru keme bi kononto an woro. Bismillahir rahmanir rahim. Madina ayo ba kono hadan khasman nu madina kawl. Nam ya ayuhan nas ya magangaw ittaqu rabbakum aisra mai inna zalzalata as-saati sanga ga yere ligele fendo nakabo sanga goma nonde aisra alanye lara koma no yawma domi tarawnaha nawi aye kullu murdi'atin sinji diba bela jelembe nyine amma kabo dema ardadi na sindoma muso bi nyina lara don ni buru fiela muso mi nyina aka sinji di dengo asrango gele bulo wadadaw kullu zati hamlin kono dunge bela jelembe blalige akono balala srambolo ani jatige bolo ebe mawe usule ngomage ni dlomi ni sumbawe de wasu uma sikara ni dlomi nga alaga ladaba wadiga gele ma biwri maqawla mimbe sosolige alaga keleba ndiyala na magini doni ko malikaw yala dewnye qur'ane ngalonye we kunni nagari we shaytane bela jelende batu ni okanga gele uya sebe ka wajibiya shaytane inga ka fo momi mauma no besirama ka fo ale abo tigi lafili aba tigi wele kada tasma minenga ya qadama ya magangaw ni aukera siga dela kamini kunniye an yauda kamini burila kasagi kamini manila kasagi kamini joli dlonena kasagi kamini soguludula libina nani mano dalendo ka sawra dafa ani dalen dana fana bola yala sana bangalige awye ambe sabatilige den sogono fenna nanyo kanu kata sangama no to folendo kasagi ambe awlabo demzenunye kasagi yala sa awnase akasemegelema ma biuli awla nubo nimina ka gombal qoyanye ma biuli awla nubo sagi kada siula jukuro mama yala sa kana doni goro temenengo foila
e bɛ dugukolo ye a jala n'an ye ji jigin dugukolo in kan a bɛ lamaga a bɛ funu a bɛ falenni kɛ nɔniya bɛɛ lajɛlen na n'o cɛ ka ɲi o fɔlen o ye de ka fɔ a la ale de ye masa sabatilen ye ala ale de bɛ su la ɲɛnamaya ani i ka dɔn ko ala se b'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen kan k'a bɛ kiyama sanga nabaga don siga tɛ a nani na k'a fɔ ala bɛ mɔgɔ kunu min bɛ kaburu la maa bi wuli mɔgɔw la maa min bɛ sɔsɔli ɲɔgɔnya ala la n'a ma kɛ ni dɔnni ye wala kana wala kitabu nɔrɔlen dɔn a kere jɛngɛnbagaya ye yalasa na mɔgɔw lafili ka bɔ ala ka sira jɛlen ma n'a lamaliyaba ye diɲɛ kɔnɔ yan nɔ an b'a la nini kiyama don na jenni ka lazaba la o min y'o ye a sɔrɔla fɛn de fɛ ni e bolo y'o kanda ani k'a dɔn ala ma kɛ nin tɔɲɔni dunke jɔnw ma maa bi wuli mɔgɔw la maa min bɛ ala batu keren kan keren a t'a bɛɛ d'a ma dɛ a b'a kɛrɛ de di sika ka woni a jigira munafikaw de la ani bugudala arabu don ni kun nana madina n'u fari kɛnɛyara n'u ka so ye soden ɲumankolo a muso fana ye kamalenkolo n'a ka nafolo cayara so ye musomanikolo muso ye cɛmanikolo nafolo cayara bawo nin diya ka ɲi de kabini ne donna la n ye hɛrɛ sɔrɔ a bɛ basigi a bɛ to a la nka ni a kɛɲɛna ni bana ye a muso fana ka wolota taara bɛn musomanin ma so ma den sɔrɔ nafolo dɔgɔyara a bɛ se ka fɔ a b'a fɔ ko nin dina in ko a tere man ɲi bisimilayi olu ma faamu diɲɛ in de o lahara silamɛya ka résident bi d'i ma lahara de diɲɛ tɛ diɲɛ ta mana di o ye cadeau de ye o tɛ a kɔni problème bɛɛ ye lahara de nam ni hɛrɛ y'a sɔrɔ a b'i basigi n'a ye ni jarabu y'a sɔrɔ a bɛ yɛlɛma a ɲɛda kan a kasarala diɲɛ na ani lahara la a ko min y'o ye o de ye kasara ye ni o bangalen don a bɛ fɛn de batu n'a ma kɛ n'ala ye ni o batubaliya t'a tɔɔrɔ ani fɛn min n'a batuli t'a nafa o welelen o de ye fili ye ni o ka jan diɲɛ la kɔrɔ o batu de ka jan diɲɛ na a bɛ danfɛn de wele ma ye o tɔɔrɔ n'a ka batuli ye o de ka surun ka tɛmɛ a nafa kan a ko besiriba tiɲɛna a faso tiɲɛna de ala a bɛ mɔgɔw ladon maa minnu limaniyara ni ɲuman baara arijana sow la kofolon bi boli o kɔrɔla la Allahu Taala a bɛ fɛn baara n'a bɔla ɲini mɔgɔ min n'o tigilamɔgɔ kɛra n'a b'a bisigiya de k'a fɔ ala tɛ Muhamadu dɛmɛ diɲɛ na ani lahara o tigi ka bamali kɛ ni jurukisɛ ye ka dɔrɔn a yɛrɛ ka bilima ka segin a ka tige ka ja yɛrɛ kan na a ka jɔ bariko k'a ɲɔni ka bɔ a kɔrɔ k'a yɛrɛ faga a ka filɛli kɛ yala a ka dabali n bɛ lagatagali kɛ wa fɛn na n'o bɛ ka mɔni don a la a ko jiginni cogoya la kabako la
an ye kuranɛ in jigin ayatin ayaw ye n'o bangalen don وأن الله Allahu ta'ala a bɛ mɔgɔ kanda يريد n'a b'o laɲini من الذين maa minnu n'olu limaniyara الذين ani mɔgɔ minnu n'u yahudiyara ani diinɛ milalenw ani nasaraw والمجوس ani gafirifinw والذين ani mɔgɔ minnu أشركوا n'olu filankafiyara الله ala يفصل ala bi faranfasiyani kɛ بينهم o ni ɲɔgɔn cɛ يوم القيامة kiyama jo don na الله ala شهيد seede do على كل شيء fɛn bɛɛ lajɛlen kan ألم ترى yala e ma dɔn wa أن الله k'a fɔ ala يسجد من danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ siri bi له ala في ye السماوات min bɛ sankolo la ومن ani danfɛn bɛɛ في lajɛlen الأرض n'o bɛ dugumakolo la والشمس tile bɛ siri bi ala ye والقمر kalo bɛ siri bi ala ye ani kalo والنجوم ani dolo والجبال ani kulu والشجر ani jiriw والدواب ani baganw وكثير ani caman الناس kabini mɔgɔw la وكثير nka caman wɛrɛ fana العذاب laadaba wajibiyara olu kan ومن mɔgɔ min يهن الله ni ala o tigilama dɔgɔya وما من مكرم bonyaniba tɛ ala ka maa dɔgɔyalen ye ala يفعل ما a bɛ fɛn ne bara يشاء o y'a ja yɛrɛ nin salji bɛ mɔgɔ minnu na sirigira salji makan ni salji bɛ mɔgɔ minnu na horo a ɲa salji bɛ mɔgɔ minnu na allahu akbar bisimilayi salji tɛ mun na o kana biri dɛ هذان a ko ninnu fila اسمان ninnu ye kɛlɛ ɲɔgɔn fila de ye يختصمون u kɛlɛla ربهم u ma la والذين maa minnu كفروا limanajɔn o ye kɛlɛɲɔgɔn kelen ye kafiri kelen ye naam bisimilayi والذين hamzatu o ubaydatu aliyu bin abi talib ani utubatu bin abi shaybatu naam walladhina mu'minun كفروا n'olu kafiriyara وثياب u ye finiw tigɛ tigɛ u tigilamɔgɔ ye النار kamin tasuma la صب الحميم u bɛ jikalan suru فوق رؤوسهم kamin o kunkolo sanfɛ يسهر معه u bɛ fɛn ɲɛlen n'o jikalan ɲɛ في بطونهم min bɛ o kɔnɔbaraw la والجلود ani golow ولهم مقامع nɛgɛberew b'u ye من حديد kabini nɛgɛfin na كلما tuma o tuma أرادوا n'u y'a laɲini أن يخرجوا k'a fɔ o bi bo منها ka bɔ tasuma la kabini dimi na u يريدوا b'u lasegin tasuma in na وذوقوا u b'a fɔ maa ye nɛnɛni kɛ عذاب الحريق jenni ka lazaba la إن الله ala يدخل الذين ala bɛ mɔgɔw ladon آمنوا maa minnu limaniyara وعملوا الصالحات anu ye ɲuman baara جنات arijana sow la غير ذنها kɔfɔlɔn bi boli o jukɔrɔla la يعلمون o b'o masiri o فيها kɔnɔna na أساور kabini bolo kanna nɛgɛw la ذهب kabini sanu na ولؤلؤا ani lolo la لباسهم u ka sirili fani فيها arijana in kɔnɔna na حرير o ye harire fini de يغدو u y'o kana إلى طيب ka tɔrɔ senuma ma من القول kabini kuma la وهدو u y'u kanda صراط ka taa الحميد tanu ma se ka siratigɛ ma إن الذين naam maa minnu كفروا n'olu kafiriyara يصدون u bɛ mɔgɔw bali عن fana سبيل الله istamaru ala sad a ye nana fiilu ma de kafaru wa yasudduna u dumina bali kan kuwa atifuna le ma di o bɛ bɛn wa yasudduna kontinena u bɛ bali kɛ عن سبيل الله ka bɔ ala ka sira jɛlen ma والمسجد ani ka bɔ misiri ma الحرام ni o ye misiri horomalen ye الذي soro horomalen misiri horomalen masharul haram baladul haram naam masharul haram الذي o min جعلناه n'an ye o kɛ الناس batu yɔrɔ ye mɔgɔw ye سواء العاكف dunan dama ka kan في a yɔrɔ la yen nɔ والبادي naam sababu la akifu
sigiba dama ka kan a ma kan yen nɔ والباري ani duna cunbaga bɛɛ kelen ومن mɔgɔ min يريد n'o ye laɲini kɛ yen nɔ إلحاد ni cɛli ye ka bɔ diinɛ kɔrɔ بظلم ni dɔnni ye sababu ye يذقه an b'o tigi lanini lazaba la min toro ka bɔn e ka to ma tagasi وانا bawana makana libaiti ni an ye alikaba yɔrɔ alikaba so yɔrɔ n'an ye o banga إبراهيم ibrahima ye لا تشرك k'a fɔ e kana foyi filankafiya بي ni ne وطهر e بيتي ka ne ka so sanuya ka bɔ boliw ma للطائفين munummunubagaw ye والقائمين ani jolibagaw ye yen nɔ minnu sigilen bɛ yen والركع ani rukubagaw ye n'o ye sidibagaw ye وأذن e ka ladɔnyali kɛ الناس a ka wele da maaw la بالحج ni hiju ye يأتوك a y'i jɔ a b'i kubɛ sigulu kan ya ayyuhannas inna rabbakum bana baytan wa awjaba alaykum alhajja ilayhi fa'ajibu rabbakum a y'i kɔfile kiniyanfa numayanfa kɔrɔn tile bi danfe bɛɛ lajɛlen y'a jaabi ni ala y'a latigi o ka hiji faw kolon na ani baw debew la labbaika allahumma labbaika nam وعزن wele da في الناس mawla بالحج ni hije يأتوك maw bini ma رجالا senatama baw ye على كل rajulati de senatama baw ye o jamu de rijalu ye o ni cɛw tɛ kelen ye nam على كل دار anu bina ɲaami pasalen bɛɛ lajɛlen ka min pasali min don min kɔnɔbara mɔrɔmɔrɔlen don n'a intɛrɛnɛmalen don ɲaami ninnu bina من كل فج ka bɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ka dun sira jan yalasa u na sariya nafa caman na u ye u na ala tɔgɔ fo denw na n'o ye dɔndɔnnenw ye a ka da fɛn kan رزقهم ni ala y'u geresege o la بهيمة الأنعام kabini bagan sokɔnɔ baganw na كلوا a ye dumuni kɛ منها kabini a sogo la وأطعموا a لبائس ye gɛlɛya to la dumuni الفقير n'o ye fantan ye se tɛ min ye ثم n'an ka segin يقضوا u تفسهم k'u ka cɛjuguya ko wuli ka b'u la وليوفوا u ka dafali kɛ u نذورهم ka dafaleli fɛnw na i dafaleli min don i ta i ni ala cɛ hadiya ko la laya ko la i k'a bɛɛ lajɛlen dafa وليطوفوا u ka munumunu ni so ye العتيق n'o ye so kɔrɔlenba ye ذلك so min kɔrɔlen so fɔlɔfɔlɔ don a wala batin wudi alinasitara alezi bɛɛ b'a kan dhalika a ko min y'o ye mɔgɔ min يعظم n'o حرمات ye ala ka lahɔrɔmaya yɔrɔw bonya فهو i k'a dɔn k'a fɔ o bonyani خير o de ka fisa a tigilamɔgɔ ma عند ربه a tigi mayɔrɔ lara ala ka lahɔrɔma yɔrɔw diinɛ ka fɛnbaw olu bonyani ala o ɲini fɛ o ye ala bonyani de malikaw ye suyidi bɛ adama ye o ye suyidi bɛ ala de awɔ ala ka lahɔrɔma ko bonyani o ye ala bonyani de o tɛ filan ka fɛ ye nam وأهلت u الأنعام ye sokɔnɔ baganw daga aw ye إلا ما ko fɛn min n'o bɛ n'o kalan عليكم aw ka haramɛli la urimata alaikum almaitatu nam a y'a yɔrɔ ma diyan nɔgɔ ma kabini boliw la واجتنبوا قول a ka yɔrɔ ma diyan nkalon kuma la الحنفاء a ye kɛ diinɛ milalen ye ala ye غير المشركين a ye kɛ filankafu tana ye ni ala ye ومن maa o maa يشرك n'o filankafiyara ni ala ye كأنما i mako sara dɛ n'i ye fɛn fara ala ka dɔrɔn i mako sara a bi komi i n'a fɔ i binna de من السماء ka bɔ sanfɛ فتخطفه الطير ni kɔnɔw y'i calon sira la أو طائر الريح wala ni fiɲɛ bi bin في n'a ye ka bɔ yɔrɔ la min ka jan ka bɔ sebe kan ka bin kɔlɔn kɔnɔ zalika o min y'o ye kuma o ye filankafoya ye ka fɛn wɛrɛ batu min tɛ ala ye ka pisansi di dɔ wɛrɛ ma min tɛ ala ye ɲamariya ni a kɛ kana kɛ ko ɲamariya di danfɛn wɛrɛ min tɛ ala ye a bɛ fɔ olu de ma ko filankafoya ahɔ bonya tɛ o k'a fɔ n ye ka taa bonya o tɛ ayi yahu k'i sira dama sira k'a fɔ n ye ka taa bonya wala n ye ala ka fɛnba dɔ bonya aw tɛ olu b'o de miiri filankafoya o tɛ o
أي نعم ومن مؤمن ذلك أقول ذلك أقول يوي ومن مؤمن لازم شعائر ni ala ka diina tɛmɛnsenw bonya فإنها i k'a dɔn k'a fɔ fɛn baw bonyani من تقوى o bɛ القلوب wuli dusukun ka ala ɲɛ siran ye ala ɲɛ siran ye de kosɔn i b'olu bonya لكم منافع a ko ɲagamilen bɛ dɔw bolo i bɛ to awa lakɔsili la fɔ man aadali waliyan faqad azantuhu bil harb i bɛ taa laban ka kɛ ala kɛlɛɲɔgɔn ye nam لكم منافع nafa caman bɛ aw ye bagan ninnu na ka taa sanga ma ni o tɔgɔ felen do ka segin a kan sogoyɔrɔ البيت o bi ka taa so de ma العتيق min ye sokoro ye وجعلنا منسكا nam yawo nam وجعلنا منسكا an ye batu cogo kɛ لكل أمة mandon bɛɛ lajɛlen ye min kɔnɔ anw ye bɛɛ ka batu cogo b'i bolo ليذكروا اسم الله yalasa aw na ala tɔgɔ fɔ fɛn kan na ala y'u gɛrɛsɛgɛw la kabini sokɔnɔ baganw na aw daba ma aw ka batufɛn dɔ kelen pewu a ye kɔlɔn o ye وبشر المؤمنين e ka majigi bagaw la nisɔndiya الذين majigibaa minnu ذكر الله n'u ye ala kɔ fɔ o dusukun bɛ sin ka siran صابرين ani sabalibagaw على ما fɛn kan n'o y'u sɔrɔ مقيمين ani salijubagaw ومما ala jon dɔ tɛmɛna n'u ye kaburu ye a dɔw tun bɛ kiri tile saba maa tɛ se ka nafa n'u ye bawo ni de awalu manazil akhira olu yɛrɛ ka du fɔlɔ de filɛ nin ye n'o dɔw taara ka su dɔnyɔrɔ la n'u nana u bɛ kɛ komi n'a fɔ kɔnɔden o fari bɛɛ bɛ faga o kan o kolonɲɛ bɛɛ bɛ lafu ala ɲɛ siran ye bolo a dɔw bɛ yen o kunkolo birilen don kunkolo tɛ yɛlɛ sanfɛ ɲɛ tɛ yɛlɛ sanfɛ cogo si la olu tɛ yɛrɛ halala filɛ jango haramu a dɔw bɛ yen nɔ a kunkolo birilen ani wulu nana bɛn tintin kan fan dɔ ye kɔgɔ ye fan dɔ ye ji ye ale y'i jɔ ale y'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ na mɛ a kun m'a dɔn ko wulu don wulu fana nana ka n'i jɔ sira ka dɔgɔ u fila tɛ se ka tɛmɛ ɲɔgɔn na ale dun ka laada ye taa kun wuli u fila bɛ jɔlen wulu y'i jɔ k'a ɲɛ bɔsɔ ale la ale y'i kunkolo kɔrɔ dɔɔnin ka wulu lajɛ ka sɔrɔ wulu bɛ k'a ɲɛ bɔsɔ ale la yɔrɔ min dɔrɔn a yɛrɛ fili bɔgɔ la a ko tiɲɛ b'i bolo e de ni tinti sira ɲuman ka kan ka tɛmɛ ne kan junubu sɛbɛnna tɛ yen nɔfɛ ne dun fan bɛ junubu o de olu de ye muhibitinaw ye u bɛ sɔn ala ye fɛn fɛn man di ala ye o tɛ don a la ko k'olu nisɔndiya olu bɛ don arijɛnɛ na muhibitina ko majigibagaw minnu bɛ majigi ala ye o ni maa ti bila ɲɔgɔn na naam u bɛ nafali kɛ kabini fɛn na n'an y'u gɛrɛsɛgɛw la naam wabudina aw ye ɲɔgɔnmɛw kɛ an y'ale kɛ aw ye ala ka bato taamasiyɛnw dɔ ye hɛrɛ bɛ aw ye ɲɔgɔnmɛ ninnu na a ye ala tɔgɔ fɔ a kan tigɛli kan ani a kan sɔgɔli kan halakaw ni jɔbagaya ye sen saba kan jɔbagaya ye ni ɲa bɛɛ bɛ kan sɔgɔ o b'a a bɛ jɔ sen saba de kan kelen o feere kelen bɛ to wala wajabati junuba n'a kɛra o bina dugu ma a ye dumuni kɛ kabini ala a ye fandankarilen dumuni min sigilen b'a ka so a tɛ fɛn fɔ maa ye nam walimutara ani bana miniba fantan min bɛ yala mɔgɔw ka da la fantan min bɛ yala mɔgɔw ka da la i ko fana dumuni yasibun jahil aghniya min at-ta'affuf ibe abiki kono ko banaw do setigu do sir semna bolo naam amattu matami'i fa arhatu nafsi alman shafi ko alayya kan nataw kantiki ko kamino kera lillahi fi'na fa inna nafsa ma tam'atahun wa ayatul qanu wa kana maytan fa fi ihya'i irmasun idha tamam yulli bi qalbi ash-shakhs alatu mahabbatun wa la hunu ne ma kɛra na tabanti ye i tɛ se ka tiɲɛ fɔ
ibisran patron ye wa bi do ya fana nam ko jogo yende la nam سخرناها anya kolon لكم awiye لعلكم adola aw تشكرون ana barkada allah we ينال الله لحومها asugo utise alama ولا دماء wala jolu ولكن nga ينال التقوى ala ngane de bise alama kamina wala كذلك alayhi salam bawdu sukuna o de bise alama kadhalika o chugo endela ala ya kolon awiye yala sana ala bunya fenga na ya kanda katuru au kadina tamanzima e ka nyuma ngela unni soja ene me nyuma yake tauhidi e golin ni soja inna allah ala yudafi ala be nyonni nyonya kabo mooma minu liman yara filanga fuga jamfanu ganabara aluka makosa ke walew ala bo bela jele nyoni kabo limana jomma ala la yuhibbu kulla khawanin ati jamfanti shife na efisir ngale ujena mawiye yuqataluna ma min ubika minun kele ibi yuqatiluna min ubika kele ni ayam bi wolo filan ko temenengo usuru laka jin ubugo bali ubela jele nga usuru laka jin ko jihadu kake ninde nyamariya dili jihadu ma nga kera difa'an nam ujena yuqataluna mawiye ma minun be kele ni ubika minun kele kadaka ulu uyun donyo ayafam ni mama ko silamaya dictateur dina atige ngalon tige jien dira silamo mani ni ayende jihadu kake me afara kadaka ko ubika minun kele nga diru made bari uyun donyo wala nam ala sebade fude meninga mu'minu ni utigila mo labo kabu gadugo nawla na mageni boli hake boli duralen kunde ko bodi ubaro made ko labo na ci ko kuma kunde illa anfununde no bavo amai allah ala gelembewe ni ala ka nyonni kunte mola ka do nyoni ni doye ni ogmage wallahi ogme khalwa ke souchi ani iglisu ani egmana biaunde ani yahudiya nasara salaf biaun wa salawatun hakaza wa iglisu biawe wa salawatun ani yahudiya ka batul geso wa masajid ani islamu ka misriu no be ala tofo Allah no gacha ni ala ga demen gunde ruhbanu ka sawamiun ubiso so minun jaw ka khalwa ke so minun jaw dokumbo tachi wal moga iglisi dokumbo sangana watimi dokumbo tachi wal yahudi ko batugero dokumbo tochi islamo ka misru dokumbo to kochi nga alabe awa duanuche chen gelaw dina tigu alabe doni majugo che nam wala yansuranna allah ma lingorde ko ala jene ben dina wore islam ko fene akambe nunga watu lako ala be mo deme min be ala deme mama ni be ala ka dina deme ala bi deme nam ala e masa sementi alenye se masado maminu nanyu basigi dugolola ube salijo ube jagade ube nyamara lige ni nyumanyi ube fatantian lige kabo gongoma ko laban bi allah de bolo mawla min nuye galontigiya abadi nuhu ga maun galontigiyara ka go ulunye ani adi kaw ani samuda kaw ani ibrahim ga mo ani lut ga mo ani madyana dungew ye musa galontigiya ne makono ninge kafiruye
ka segin ne y'u mina cogo juman ye ni ne ka nakarili kɛra yen nɔ a ka ca kabini dugu la n'an y'u halaki k'a sɔrɔ dugu in a dugu ye ntonikɛlaw de a dugu in a binnen dɔ a biliw kan kolon ka ca ni o lankoloyalen dɔ ni a dunkew ka fatuli a dunkew bɛ sara nam ani sonkanso ka ca ni o korotalen don ka maa t'a kɔnɔ yala olu ma taama wa dugukolo la dusukun nage u ye n'o bɛ hakili n'a ye wala tilo nage n'o bɛ mɛnni kɛ n'o ye ja taama ka ɲi dɛ mɔgɔ ni taamana i bɛ dan do yɛrɛ la ni taamana i b'a dɔn k'a fɔ ko ja yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen min t'e ka yɔrɔ ye wala taama ka ɲi taama ka fisa mɔgɔ ma kosɛbɛ yaadali caman bɛ yen ani kabaɲɔrɔla caman bɛ yen ni taamana i b'a bɛɛ dabila nam i k'a dɔn ko ɲɛ ɲɛw tɛ fiɲɛ fililikɛ ɲɛw olu ka fiɲɛli o tɛ tɔɔrɔli kɛ o bɛ baraji dɔrɔn de se mɔgɔ ma k'a fɔ i ɲɛ minɛli la kana hali sɛgɛ cɛ la i ɲɛ minɛli la kana sɛgɛ cɛ la yɛrɛ o tɛ foyi tiɲɛ desa ye delilen bɛ i ka tɔgɔ alabato siraw la i bɛ alabato cogow dɔn i bɛ kalanw dɔn a banna o tɛ baasi ye o walakin nka dusukun de bɛ fiɲɛ o minɛnw n'o bɛ disiw la o de ka jugu ni dusukun kɔni ne o ɲɛ fiɲɛra a bɛ kɛ baasi ye dɛ u bɛ kɔn i ma ni lazaba ye ala dun t'a ka layidu fɔ ɲɔgɔnya i k'a dɔn don kelen e ma yɔrɔ kabini kiyama don na a b'i komi i n'a fɔ san 1000 de kabini don na n'a b'o jate a ka ca kabini dugu la ni nɛɛma kɔrɔnin kɛ o dugu in ye k'a sɔrɔ dugu in dɔnnikɛla don ka segin ne dugu in mina laban yɔrɔ bi kana ne ma mɔgɔ lamɛn ne k'a fɔ bisimilayi qul e k'a fɔ ya mɔgɔw magangaw k'an bɛ magangaw de ma ani maa tɔw bɛɛ lajɛlen bi don a kɔnɔna na innama ne bagabalibaga de ka na aw ma o bi min ka bagabagali bangalen dɔn nam mɔgɔ minnu ni olu limaniyara ni ɲuman baara yafa b'u ye ani gɛrɛsɛgɛ b'u ye ni o ka ɲi maa minnu ni u ye baara kɛ anw ka aya k'u cɛsiri anw ka ayaw tiɲɛni na n'an ka dɛsɛ jirabaa ye u ye k'an danbi ka taa dɛsɛ ma o tigilamanw olu de ye tasuma minɛ dunkew ye an ma cili kɛ ka kɔn e mamadu nani ye kira sila wala nabi ɲuman sila fo ni o natara shetani bɛ kɛrinin kɛ a ka natala وينزغ الله ما على فين تسكب إنه الشيطان بوكرون ثم كسجي يحكم الله آياته على بقى يوبين والله على دون كلادو حكيم مساكيري بينندو يجعل ما فشاري تشوفلوي تمنى جلال الدين يقول قرأ
n'a ye kalan kɛ ko shetani bɛ kɛrɛni kɛ a ka kalan na ma laysa min alquran mimma yardahu limursalu ilayhi yardahu limursalu ilayhim وقد قرأ النبي في سورة النجم في مجلس من قريش بعد أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى بلقاء الشيطان على لسانه من غير علمه صلى الله عليه وسلم به تلك القرانيق الأولى وإن شفاعتهن لا ترتجى ففره بذلك ثم أخبره جبريل بما ألقاه الشيطان على لسانه من ذلك فصلي بهذه الآيات ليطمئن آية جدي تمنى عليها فجركو أي ناي كلانجي ko shetani be kirni ke aka umuniyati la okore o tilawatu فأخبر الله تعالى على إخبار لك الله من قصيكو تريدو كو عليك الله دي أكا كراولا أني أكا تابلو أكا نبي مونو نوكمانا كبالا ما ألا من قصيكو تريدو كمالا الشيطان بيجيري لك الله كوا الشيطان يريفان فيه كم ينافو أبي على كتاب توجه شكم أكون نيجي نسيري كو كاجرا كو شيطاني كو أيفين فرافين كاني على كرايوفو صلى الله عليه وسلم أتي كفوكو كرا كمانا ناي إبليس دو كمانا ني فرانغاني ودالا كراما كماناي نعم كل ماي نعم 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 إيجادو تفسير طبري تيجيش بنجر الطبري عليه جورو كابو تفسير لا ني حديث دونا بوكو عليه دي ني تخيرو تانو كو كسون chaman srana ka kuma wuri fala alaje ka tambe kuma ne nyefolo atharat hadhihi al-ayat jadalan tawilan bayna al-ulama ni aya nyemma ngamba de wuli donigelaw ka arana wa dakhala fihi kathirun min al-hashwi wal-isra'iliyati خاصة حول معنى تمنى كمان دونا ني اي انكي برالا كاميني كما مغولا اني اسرائيل كما ولا اسرائيل غانجو وي كما منو اواني كالاباتي ترولاتي تمنى بنا عربو كان ني كروفلاي ni daguruna kele na be koroflata amena jumainde facera amena facera jumainde tamanni abina lugala ni kalam manay o chenre de gui barika sabe ko onana hasan ibn sabit ka kumala usman ibn affan fatule ale suduwa min kai radiyallahu anhuma تمنى كتاب الله أول ليلة وآخرها وفاه هاتم لمقادري تمنى كتاب الله أول ليلة وآخرها وفاه هاتم لمقادري
tamanna kitab Allah. Hasan ibn Sabit ko Usman ibn Affan ko aye ala ka kitabu kala su folo la ko su labana ko latigi ka saya ko nanama su laban yani qutila Usman wa huwa yaqra al-Quran. وهذا المعنى غريب في حامل القرآن عليه لعدم شيوعه. أكون غني مانين غني ني مانشا كتمنى فشرني كلاني أمانشا وكسون نما فشرنا يدي لا فشرني نتالي دي وتأتي تمنى بمعنى حب أن يكون الشيء ودي نتالي كان نتا. وهذا هو القول المشهور في لغة العرب. كتمني كي نتالي ودي كرفو بانغاليني عربو كانا نغاكي قراي هو غير الشائعين ومانشا يا فما أقولنا ويرد هذا القول وينقضه نقدا أوليا مبدئيا قوله تعالى وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي ومعلوم أن الرسول ينزل عليه كتاب يمكن أن يقرأ أما النبي فلا ينزل عليه كتاب بل يعمل بشرع من سبقه من الرسل. إذن فما دام الرسول والنبي مشتركين في لقاء الشيطان فلا بد أن تكون الأمنية هنا بمعنى أحب أن يكون الشيء لا بمعنى قرأ. فأي شيء سيقرأ النبي وليس معه كتاب؟ أيوة أكو كتمنى إنك فشرني نتالي كودي كاين كتميك فوكو أياكلا ولا الله تبارك وتعالى أياك قرآن تنا أنا ككماغان كبو ننتلونجيو نانيو غنامات. وكيف ندخل في القرآن هذه الكفريات وكيف تستقيم عبارتهم ولغرانيق الأولى وأن شفاعتهن لا ترتجى ما قول الله تعالى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذن قسمة ضيزى. كيف ينسجم هذا وذاك؟ فهذا الفهم في تفسير الآيات لا يستقيم. أتني دي وتي أماد سفويري أتسكى سوري شيطان على كراتب مفهوم ولا يمكن للشيطان أن يدخل في القرآن ما ليس منه. أي لو كراتنا كونفاسي ببوهايكا كفوكو شيطان كما كان بسوري القرآن كنا على كما كان كنا كوفيلي بيكي كو كلام فراكا نو كرا كونفاسي ببوهايكا وتسكى أنغا نيوري نينغولا من ننتقلي أو نما نيوري نينا لا بينا نيشيني نسلام يجوا ولولا أنغا ما دونغدو amba nyere nyini parce que tsika marché e na fara ko fo shaytan fana kuma gambi do ala jugu kirabi filika kuma ango ko ko tawere te kirasuro sallallahu alaihi wasallam filite kirasuro don gala fan jaman kuma no de o na sabatira ko ali filimi nabi ke sharia no bi se ka soro comme na fo sali kiru jirali ana me kada filifuka shaytan kuma fara qur'ane kanu shini ngalo manyam nyo na sawa. Est-ce que dana babi bile ka foko nimbe ala kuma gagne o te fam shaytan ma foi do qur'an ko qur'an ba shugula fa idha tamana ar-rasul yani qara alqa ash-shaytan fi umnati wa salata atba min al-bashar yaquluna fi al-quran sir wa shi'r kuma in goro e minye abisega ben shaytan ka do yoro minye qur'an ko no Qur'ana jigunye kan maukana ka mawaju ka kodon kuma fala ka mu'jizau ka ujigi akonnana nga obenata shetane baay say ka maw hakilicha ka tashwishi do moka ka hakillaw nyaamu bolo aba fodo ko Qur'ana ko dongli do aba fodo mako korte do aba fodo mako ngalondo aba fodo mako mafulo nga ziri dakando
shetani don yoro qur'an la wonde don yoro foy da bolo na nyogonoti mega kuma do fo ko do qur'an ko no min tay non utsage na famia jugu dira don kila mima tuma do la bo fanake o famia jugu o beseg nam waati be ala be shetani jigi waro bismillah ala ko qur'an ko no ala kirama sallallahu alaihi wasallam aqul walau taqawwala alaina ba'da laqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al watina ayo nay kuma do fo ko anyo fo kasra ma fo la akhadna minhu bil yamin ko ko ndi jade wala nazala bihi ruhul lamin ala qalbika litakuna min al muslimin وما ينطق عن الهوى نعم بسم الله يلزا على نفنك نعم اسكاكا وما أرسلنا أما تشيليك من قبلك كاكو إن لني كرسلا ولا نبي منا إذا تمنى إلا إذا تمنى فنا يمندون بلا جلينغا كسلي نتا شيطان بكرنينغي أكا نتلا كمندون دو پروتو كبوابلو نام ناني على مندون مينغا كسلي لنيني أني كاكا كان لنيني على بفين توزي ni shaytan bo fili ka nam shaytan bi ka hakila jugo min jirala ko boyno kasagi yuhikumullah ayati ala baga ayubin wallahu ala alimun don gelado hakimun mazakiri benendon yala sa ana fenge ni shaytan be kerun jarabunai mawye ni nafiya bana bolu dusukunna ani sangun jalen wo filanga fuye ndoni jalawo ulu be fon wala no yoroka jankina ani mauna don ye tauhidi doni dimaminu mani qur'an doni ko qur'anai alle de ci kabu maro una limaniya bihinai udusukun na basgi kamajgi lawai sabatu de kamajgai nam ala maukanani bai ma minu liman yara kada siratige ma ni utleni do mautewuli ma minu gafriyara sigala qur'anenye qiyama sanga kanu uma chungalla wala dongalla dhaba kana uma noe burge fanga odona obialai alabi kirtige limana jonni kafruche ma minu nu liman yara kanjuma umbara nubenne maka arjana soula mu'minu nu kafriyara nu ngalon tugiyara nanga ayawye utigila mau la dhaba boluye nu mafiali baye ما منو نو يسغيرو بلا على كسر الله كبو مكان مدينة كسغي نو يفا ولا منو سارد لانغا على بنو بغير سغي غير سغي لا نو كاين ارجنا كوننا على على تيجي تيجي على دي غير سغي باو بلا نيماي على بولادو
donyoro la يردهم wala donna mi ubi jin oma إن الله ala عليم don gelado حليم munyobado ذلك an filɛ ka kibara min fɔ ni ye ومن maa min عاقب n'o ye tɔɔrɔli kɛ yangatali kɛ بمثل ni ما fɛn ɲɔgɔnna ye n'o y'a tigi tɔɔrɔ به n'a ye ka ndɔɲɔ n'o ye ka min filan ka fu la mana ni i ndɔɲɔna ni min ye ne ye tajuru sara kɛ n'o ɲɔgɔn ye nam ثم ka segin وقي n'o bagara عليه a tigilamɔgɔ ma ka ndɔɲɔ kokura ye لينصرنه k'a labɔ a ka du الله kɔnɔ ala bɛna dɛmɛ ko ye إن الله ala لعفو ala yafaba de ye ka bɔ liminadenw ma غفور suturalibaga dɔnw ye ذلك a ko o dɛmɛ in أن o ye الله de k'a fɔ ala يولج a tɛ الليل hakew to ɲɔgɔn na fiyewu sabu hali su ni tile an m'olu ka hakɛ to ɲɔgɔn na a bɛ su dɔn في النهار tile la su mana su bɛ nagaseli kɛ kabini tile la waati dɔ la ويولج أبي تلدون. النهار في الليل su la tile mana su mana min minɛ tile la tile fana bɛ tila k'o minɛ su la tuguni وأن الله waati dɔ la su bɛ jan waati dɔ la tile bɛ jan في الخط الاستوائي نعم وأن الله أني كادو على سميع من جلادو بصير يلبادو ذلك أدمي بأن الله ودي كفالا هو على دي الحق مسا سبتليني وأن ما فيمي يدعون نبي كويلي من دونه نامكن على نو بلوي هو ودي الباطل وليني وأن الله سبتلي ولوي دي نعم وأن الله نيكا دوغالا هو على تيجي العلي ale de masa kurtalen ye الكبير ale de masa ba ye ألم ترى yala e ma dɔn wa أن k'a الله fɔ ala أنزل a ماء ye ji jigin من k'a bɔ السماء sanfɛ وتصبح الأرض dugukolo bɛ laban مخضرة a kɛnɛkɛnɛ أن الله ala لطيف hinɛ nɔgɔ masa dɔ خبير dugulen dɔn ni fɛn min bɛ dusukun kɔnɔ kɔrɔ ko dɔnnikɛla dɔn له ما fɛn bɛɛ bɛ ala ye في fɛn min السماوات bɛ sankolow la وما ani fɛn bɛɛ في الأرض n'o bɛ dugumakolo la إن a الله bɛ ale ka marafɛn de ala لهو ale tigitigi الغني ale de ye kaariba ye ka b'a ka jɔn bɛɛ lajɛlen ma الأمين ale de ye masa tanu ni ɲɛ besilibaganw ye ألم ترى e m'a dɔn wa أن k'a الله fɔ ala سخر a ye ما fɛn bɛɛ lajɛlen kɔlɔn لكم aw ye في الأرض fɛn min bɛ dugumakolo la والفلك a ye jikankolon kɔlɔn aw ye تجري kolon ninnu bɛ boli بالبحر baji kɔnɔ بأمره ni ala ka diɲɛ ye ويمسك ala bɛ السماء sankolo cisomin na أن a تقع kana na bin على الأرض dugumakolo kan إلا fo ni بإذنه ala ka diɲɛ de إن الله ala لرؤوف ale ye hinɛ masa de بالناس ni mɔgɔw ye rahiman hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa do هو الذي ala de ye masa ye أحياكم n'a ye aw ɲɛnamaya ثم ka segin a bɛ aw faga ثم ka segin a bɛ tilanko tuguni ka aw ɲɛnamaya إن الإنسان i k'a dɔn ko adamaden لكفور n'o ye filankafu ye walahi fisiringali dɔ وجعلنا منسكا anw ye batu sariya taabolo kɛ لكل أمة mandon bɛɛ lajɛlen ye olu ناسكوه y'o batubaga ye u bɛ baara kɛ n'o ye an ye sariya di bɛɛ ma bɛɛ ka sariya di ma i bɛ baara kɛ n'a ye bon kabini diɲɛ sigila fo ka n'a bila bi la bɛɛ lajɛlen ye ala bato na a ka wagati ka ala bato cogo ye ani a ka wagati ka lahalaya ye mandon minnu ni u kun bɛ ka damina adama la i ka dɔn k'a fɔ olu kun bɛ ala bato ni adama ka sariya ye hakada nuhu o fana b'o cogo la naam فاللمة التي كانت من مبعث موسى إلى مبعث عيسى منسكهم التوراة فكان بلا كدمنا موسى لا كان بلا فو عيسى لا min diro olu ma o ye tawreta ye a fɔra k'u ka minɛli kɛ ni min ye ka ala bato n'a ye o ye tawreta ye tawreta mana min fɔ olu bɛ baara kɛ n'o de ye ka daminɛ isa fana la ka na bila ala kira ka cili ma olu ka baara ka fɛn kun ye min ye o ye linjili ye o de kun ye olu ka mansaku ye a fɔra k'u ka baara kɛ ni tawreta linjili kɔnɔna fɛn ye manton minnu bɛ kira ka waati la fo ka taa bila dugukolo melekini na olu ka alabatu fɛn ye min ye dusturu min bɛ olu bolo o ye kuranɛ ye dɔwɛrɛ t'u bolo n'o tɛ
nam فلا ينازعنك ukani sama sama في الأمر be kandeli ko nyawla ودعو ka fo ko ala mana min fa ko e ko tidum ere mana min fa ko bidum na o kanofo weleda إلى ربك kati magadina ma إنك bari e لعلى هدى wallahi bi kanaga مستقيم ni otlene do وإن جادلوك ni sosol nyonya فقل e ka fuma الله allah taala أعلم ale de don gelay بما ni fenye na bobara الله ala يكن allah be kiri tige بينكم aw ni limana aw ni kafiru je يوم القيامة jodonna فيما fenna كنتم na aw kera تختلفون na bi fo nyongo ola ألم ترى yala e ma donwa أن الله ka fo ala يعلم ما abi fendon في السماء fɛn min bɛ sankolo la والأرض ani dugumakolo la إن ذلك o fɔlen في o كتاب bɛ lawhil mahfuz kitabu kɔnɔ إن ذلك o fɔlen o يسير a ka nɔgɔn على الله ala bolo يعبدون kafiru bɛ fɛn batu filankafu bɛ fɛn batu من دون n'a ma الله jɛnɛ ala ye لم ينزل ni سلطان ala ma dalu jigi n'o batuli ye kabini boliw la وما ani fɛn min ليس علم ni dɔnni tɛ لهم u ye ni o batuli ye dalu si t'a la ko ye ma ye وما من ناصرين dɛmɛba ma kɛ للظالمين dɔɔnikɛlaw ye ni filankafuya ye إذا تتلى n'u y'an ka آياتنا ayaw kalan عليهم u kan بينات ala kan nin ma ni o bangalen don تعرف المنكر e bɛ kɔnni dɔn في وجوه الذين maaw ɲɛda la كفروا maa minnu kafiyara يكادون u bi surunya يشركون u b'u godɔn بالذين ni maaw minani ye يتلون minnu bɛ آياتنا an ka ayaw kalan u عليهم kan قل e k'a fɔ أفأنبئكم yala ne ka aw kibaruya wa بشر ni fɛn ye min ka jugu من ذلكم dɛmɛkaw bɛɛ lajɛlen kan النار tasuma ka bada sigili de ka jugu ni nin bɛ وعدها الله ala dun ye tasuma in layidu الذين maaw ɲɛ كفروا maa minnu kafiriyara فبئس المصير laban yɔrɔ caana يا أيها الناس ya magangaw ضرب مثل u ye ntalen da فاستمعوا a ye lamɛnni kɛ له ntalen ye إن الذين fɛn minnu تدعون n'a bɛ k'olu wele من دون n'a ma الله kɛ ni ala ye لم يخلقوا olu tɛ se ذبابا ka hali limɔgɔ da ولا اجتمعوا k'olu wele aw kungo la hali limɔgɔ tɛ se ka da ayi a y'olu to yen a ka ala kelen wele a ye bolibatu to yen a ka ala kelen batu hali bolo tɛ se ka limɔgɔ kelen da nam ولا اجتمعوا hali ni bolo bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn da la jere lawu limɔgɔ dali ye وإن يسلبهم الذباب o tuma ko maa b'a kalama cogo min o bɛ jiri maane ninnu o bɛ joli de bɔn la o bɛ se ka sen kantigɛ a dɔw la o bɛ ba bilen kantigɛ dɔw la o kantigɛli min bɛ kɛ ka joli bɔn a la wa in yaslubuhum zubabu hali ni limɔgɔ fana ye ala minɛ ka taa u bosi fɛn dɔ la limɔgɔ mana taa joli in dɔ dun ka taa sigi boli kuncɛ ma ka dɔɔni du joli la لا يستنقذوه bolo tɛ se ka hali a bolo bɔ ka a bosi منه ka bɔ limɔgɔ bolo ضعف الطالب boli badala ye naloma ye de e bɛ ka joli min bɔ ani dege e bɛ ka dege min bɔ kan ani bɛ ka mun ni fɛn min ye n'o kɛra fɛn ye ne a ka di limɔgɔ dɔrɔn limɔgɔ bɛ taa sigi a kan k'a kɛ n tan a tɛ se ka hali a ɲɛ ko min ka limɔgɔ baga ma a tɛ se k'a bolo bɔ ka limɔgɔ gɛn aw bɛ tila k'a ka waati bɛ pɛridi k'i ka temps bɛ pɛridi k'a sɔrɔ ala ko la tasjudu lishamsi wala lilqamar ko danfɛn ninnu a kana sujudi bɔ olu ye a kana majigi olu ye ala ye olu da aw de kɛ xidimali kama aw kana ka valeur pɛridi quoi jobatula bɛ ka valeur de pɛridi quoi dawfa talib ɲinni b'a lafura المطلوب yani ɲinni fɛn ما قدر الله bolibatula lafura boli yɛrɛ lafura ma qadarullah
boli badlaw ma ala don حق قدره aga doni hagela ما قدر الله uma bonya حق قدره aga bonya hagela ما قدر الله uma batu حق قدره aga batu hagela إن الله ala قوي ale de masa semendi ale jole meni ko bele jelenye عزيز ale de tanganen do masa min garantilen do ya allah tabaraka wa taala de no da to bele jelen suude الله ala يستحي rusulan ala be kiraw sugandi من الملائكة min malika wala ko lu sugandi ku ke malika cidenye من الناس ni kamini mawla إن الله ala سميع menin bado بصير yeli bado يعلم ما ala bi fendo بين أيديهم min be unye goro lawla وما ani femi خلفهم min bo kofe وإلى fara sen jama alna aya soro facarntigiw o ma ɲɔgɔn sɔrɔ a facar la kosɛbɛ e ko nin ɲɛ ala b'a bɛ kalama ko nin ɲɛ ye min ye sa o pɛrɛlatigɛli dɔnnikɛla ye kuma caman fɔ la nam ترجع الأمور u bɛ kow segin إلى الله ka da ala ma يا أيها ya mɔgɔw الذين maaw de ko dɔn آمنوا n'o limaniyara اركعوا a yɛrɛ ko bɛ ala ye واسجدوا a ka sujudi bi ala ye واعبدوا a ربكم ka ma kelen batu وفعلوا a ka الخير ɲuman baara sinjitugu jogo ɲumanw a y'olu baara لعلكم adola tuflihuna na niroba suru تجاهدوا a jihadu في ke الله ala la حق جهاده a ka jihadu hakela هو ale ala yin اجتباكم ale de aw sugandi a ka diina ye ما جعل من حرج ala ma degun kɛ عليكم aw kan diina la de a ye diina ni nɔgɔya de ملة أبيكم ni taamana i bɛ sari surunya ni yɛrɛ taamana walima ni banana i bɛ min sinkalo la a kumana ni ji yɛrɛ t'i bolo i bɛ tayimamu ni i ka fini nɔgɔyara i b'a ko ni ji gansan de o n'a ɲɔgɔnna caman fɔlɔ mɔgɔw ta kun t'o ye koyi ni sali waati sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ sali nin bɛ nɔgɔya de k'a di kira ka mantɔw ma nam ملة أبيكم ala aw fa ka diina de ko dɔn إبراهيم ibrahima ye هو ale ibrahima ye سماكم ale de y'aw wele alimusilimina silamaw ye من قبل ka gonnin bɛɛ lajɛlen ye في هذا ani aw welela ko silamaw ni kuranɛ in kɔnɔ يكون الرسول yalasa kira na kɛ seede عليكم aw kan kiyama dɔn na وتكونوا aw yɛrɛw na kɛ seedew ye على maaw الناس ko kiraw ye laseli k'i ka tɔrɔ mɔgɔw ma فأقيموا a ye الصلاة sali jɔ a jɔ cogo la وآتوا a ka jɛgɛw di a di kuma la واعتصموا a bɛɛ ka tanga بالله ni ala ka juruba kelen ye هو ala مولاكم ala de aw jigidayɔrɔ ye ونعم المولى jigidayɔrɔ ɲanago ye dɛmɛba ɲana